Guinée Bissau jamanatigi min sugandilen do ka bila farafina tilebiyanfanw tɔgɔ la jamana CEDEAO ka koɲɛnabɔw kunna. Umaru Sisako Ambalo ye laseliw kɛ lajɛrɛ dɔ senfɛ min bɛ tali kɛ Laginɛ finitigiw ani u ka politiki fanga yɛrɛ taabolo la. Hali bi Guinée Bissau Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka taama kuncɛra kunu alamisa. Macron y'a lase o senfɛ k'a bɛna dɛmɛba don kalanko sɔrɔ ani finitigiw ka baaraw taabolo yiriwali ma. Farafina tilebiyanfan n'a cɛmancɛyanfan jamanaw kan. Congo RDC u ka kungo daba min bɛ Bazen du Congo fanfɛ labilala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wantɛrɛ la. U ka jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u bɛna pétrole ani gazi bɔyɔrɔ 30 fɛnɛ bila wantɛrɛ la. Égypte jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u bɛna kumaɲɔgɔnya datigɛ u ka jamanatigi Abdel Fattah al-Sisi ani fanga sinɛmatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye opposition islamique. Éthiopie jamana ɲɛmɔgɔw Addis Abeba ye bonyamasegi kɛ ka taa u ka farikolo ɲɛnajɛlaw ma minnu kɛra jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔbaga ye ni dunuya jɔnjɔnba 10 sɔrɔli ye min y'u bila Amérique jamana ɲɛ. Dunuya farikolo ɲɛnajɛba 8e championnat du monde o kɛnɛ kan Oregon Amérique jamana kan.